e taari sigi jiri sumani dɔ la cɛ e bɛ ka mun kɔnɔ jiri kɔrɔ yan n bɛ ka ɲamakɔrɔ sotarama kɔnɔ yɔrɔ e tɛ tan ta ye o sakini b'i kɛrɛfɛ ko kɛ jɛnna ten mɔgɔ min y'a sigi tilegan fɛ ni wula sera a bɛ taa a tɛ to yan na تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن الليل هل تعيش إلى الفجر sɔrɔ fana ɲini dɛ sɔrɔ fana ɲini diɲɛ kɔnɔ e t'a dɔn ni sɔgɔmada sera ko wula b'i sɔrɔ balo de i t'o dɔn i t'a dɔn ni wula sera ko dugu bɛ jɛ k'i sɔrɔ balo de i m'a ye dɔnkilidalaw ko maa bɛ ko o ko la k'a bɛ kunbɛ ko o bɛ tila k'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko mɔgɔ bɛ sa k'i kɔnɔma to mɔgɔ bɛ sa k'i kɔnɔma to dɛ n'i taara i jɔ su kunna ko ni e kun kɛnɛyara i bɛ mun kɛ an ka terrain dɔ bɛ Badalabugu a ni n kɛnɛyara min n'o jɔ mobili kuranin dɔ bɛ parikini na ni n kɛnɛyara min n'o sara n ye denni jɛmani dɔ ye Banagabugu la ni n kɛnɛyara n b'o furu o b'i kɔnɔ cogo min dɛ a bɛ su bɛɛ kɔnɔ ten mɔgɔ bɛ sa k'i kɔnɔma to ala ka limaniya d'a ma sɔrɔ fana ɲini dɛ nafulaw seli ne m'a f'i ye o don dɔ jɔra fe la dɔrɔn urusi minɛna sani verti ka bɔ k'a bɛ tɛmɛ a ni binna u ye klaxon k'a la ka dɛsɛ o nana porte dayɛlɛ a bɔra ka bin ja o taara Laginɛ an kɔrɔ port la dɔ ye dagabana mobili dɔ san a n'a muso taara batunda la k'o bɛ taa mobili kunbɛn a ko a muso ma ko mobili kura in n'o nana u ɲɛ bɛ mobili yɛrɛ la bateau kɔnɔ a ko nin kura in dɛ ne bi kura in da kɔrɔlen in bi d'e ma a n'a muso bi mobili kɔnɔ u kɛ mɛ ka kilimu k'a la u fila sigilen don a ko mobili couleur ma ye ko k'o de y'an da ye mobili nana gare n'o ye bateau ye giri min kan ka bateau mobili ta ka bɔ bateau kɔnɔ ale bɔra mobili kɔnɔ o yɔrɔ la a muso ko a ma ko i t'i dɔn n ka taa logo dɔ ni jɛgɛ kɛnɛ dɔ sa an tɛn'o kɛ su in na sɔrɔ fana ye mobili kura sɔrɔla e b'o kɔnɔ kɔrɔlen ye ne b'o kɔnɔ o baro man di foyi kunna ni logo ni jɛgɛ tɛ dɛ an ka t'o sa a bɔra mobili kɔnɔ muso wulila k'a bɛ taa logo ni jɛgɛ san o bɛna t'o yira ka dun giri min kan ka mobili ta mobili in tilara giri na ka bi cɛ kan k'a cɛ tigɛ fila ye jaa ni adamaden cɛ tigɛra kunkuru b'a fɔ o b'i boli tɛgɛ bɛ taa da senyanfan ka yɔrɔ min k'o to tigɛ ka jan na ani tɛgɛ bɛ taa da kunkolo fa ka yɔrɔ min k'o to tigɛ ka jan na u ye muso signalé de k'a k'a jɔ vitiri yɛlɛlen don fɔ ɲɛfɛmɔgɔ dɔw ye muso lajɔ k'i weletɔ don dɔ bolila ka taa f'a ye k'i cɛ fatura koyi a ko ayi ne bɔra ka fɛn min jɔlen to sa ko segin ka na u nana sɔrɔ mobili binna cɛ de kan k'a tila fila ye diɲɛ bɛ tan de koyi an karamɔgɔ ala ye hɛrɛni min k'i ye sɔrɔ fana ɲini kana bɛɛ ɲini ka stocké banque la ye wallahi i salen kɔ i denw bɛ tila ka affaire wari min don e ka wari nɔfɛ banque la f'u bɛ tila ka kari k'a to yen e y'a ɲɛfɔ jɔn ye tɛ juru don ala la du joli joli b'i bolo i balimaw bɛ luwanse la ni min nana i nɔfɛ don min ko n ka bi so sara gɛlɛyara i fugariden ne fana tun b'i ta in jogo la fugariden n tɛ foyi d'i ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ muso ye ko n'a nana dɔrɔn ko n dalen don an karamɔgɔ ala t'i dɔn ka ban koyi ne m'a f'i ye n ko dɔ n'a ka kɔɲɔmuso sigilen tora tabali sanfɛ o bɛ sɛ wɔrɔ tile kan k'a dun don dɔ garibu dɔ nana i jɔ da la ko f'i sabili la a y'a kun ja ka garibukɛ ye a ko garibukɛ ma bɔ n da la ne yɛrɛ kun bɛ ta fugari ne kun bɛ ta a ye garibukɛ goyi fantan tɛ dugawu kɛ setigi min ye i bɛ sa juru la fantan tɛ dugawu kɛ faama min ye i bɛ sa dingɛ kɔnɔ a ye hinɛ a ye hinɛ
maga n'a ka hɛrɛ bɛɛ seli tɛ sun tɛ jaga tɛ hiji tɛ maga ka hɛrɛ bɛ hinɛ de bolo n'o tɛ o ka seli fana ye jogo joli e yɛrɛ ta ye jogo joli aw kumana u b'an da cogo di hiji waati in na setigi dɔw bi mobili fa siyɛ wɔrɔ tile dama na n b'i dɔ tɛ dɛ o bɛ taa mobili pɔrtu dayɛlɛ dɔrɔn ka bila fi sabili la kɔngɔtɔ jumɛn bi lɔgɔma kelen daw la k'o tɛ si ka dugawu kɛ e ye kɔngɔtɔ jumɛn bi tɛmɛ k'o bɛ lɔgɔma kelen daw la o tɛ dugawu kɛ e ye a ye surafana ɲini dɛ a ye surafana ɲini diɲɛ t'i to bolo kelen kan nafilaw seli ne fandanw na e kelen ka suntigɛ 40,000 i kelen nin bɛ taa surakakɛ ka kɔrɔbɔrɔkɛ ka sukaro juru min bɛ nin na fɔ dɔw bɛ muruti hɛ kunu i ye kilo kelen kɛ juru ta bi tuguni ko k'a juru don i la i bɛ juru min don o bɛ sara cɛ filɛ ka garibu kɛ gɔɛ n'i ye dɔ sɔn n'o y'i deli i ka fanga bɛ gili jigi n'i hinɛna dɔ la n'o ye dugawu k'i ye i ka nafolo b'i mɔnɔ bɔ a bɛ kɛ komi zabanɔ bɔ nka bɔ ne la ne yɛrɛ kun bɛ ta ayi i kun bɛ cogo min na i bɛna kɛ ten i kun tɛ ta dɛ i bangera don min na hali ba b'i jara jurunin min siri i cɛ la o kun t'i cɛ la tu es venu pauvre et tu n'as rien aussi ala de y'i sɔn mais ala y'i sɔn e ka sɔnni bɛ taa ɲɛ ni mun ye e ka sɔnni bɛ taa ɲɛ ni fandanw fana sɔnni de ye a ye cɛ gɛn tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas korona ko ten ko ni ala bɛ diɲɛ denw yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya nana n b'a fɛ ka min f'i ye diɲɛ hɛrɛ ko la e ma se madinɛ dɛ ala ka nɔgɔya ni ye kira ka misiri kɔnɔ n'i bɛ yen gaku b'a sanfɛla dɔw n'i bɛ yen dɔrɔn i bɛ sin ka diɲɛ ye ten i bɛ diɲɛ ye cogo di i sigilen bi to i bɛ sin ka gwata tagalen yan fɛ ka tile bɔ yan na i sigilen bi to i bɛ sin ka gwata yɛlɛmanen ye ka tile bɔ ni fan fɛ bon diɲɛ bi ten diɲɛ garijɛgɛ tiyo kelen de don a bɛ wuruli komi balo tɛrɛma faamu de u bɛ fɛn in tɔgɔ ye de u bɛ min bila ko sigisi barabila lido tɛ yan diɲɛ bi ten n'i y'a kutukutuku k'a bila tuma na wɔɔrɔ bi bɔ yɔrɔ dɔw la bon diɲɛ bi ten ni diɲɛ wɔɔrɔ sinna e ma e na garijɛgɛ sɔrɔ sa f'a bɛ jigin e kɔnɔ sa ko e ɲɔgɔn tɛ nka ji woyo don han a bɛ woyo ka taa a b'e bolo waati min hinɛ fandanw na ni hinɛn'u la n'a woyora ka b'i bolo don min ka taa maa wɛrɛ min bolo o b'a fɔ ko kunu nin y'a kɛ ne na tan e ka sɛgɛn ti dɔ bilen mais e sigi o sigi bɔnda la ne yɛrɛ kun bɛ ta ala y'a kɛ diɲɛ yɛlɛmana ni cɛ ye surafana sɔrɔ ka dun an karamɔgɔ daraka tɛ sɔrɔ n'a ye daraka dun don dɔw tilero fana tɛ sɔrɔ don dɔw n'a ye tilero dun surafana tɛ sɔrɔ a tɔ yɛrɛ kɛra sa kɔngɔ bɛɛ ka jugu nka surafana dunbaliya ka jugu kɔngɔ bɛɛ ye